Ambalma Sherifla Flebaro Malikono ani Maliko Kaanga Folini Walimandambe Nyeshi Auma ni wati mbasro amunu matrafalembe jabaranu koro WhatsApp seka familial basro TV Sherifla bamanaka kuna fonuna minuna wala like awi Malikuna fonu ani jien fanwre tawla ambe awla donne ka fongoni okuma seli Bakuruba kuna fonuna farafina worodugi enfant jamana nyemo ka jekulu mimbe namba wile ko CDAO ka keni nyogon famnya balia mimbe anga jamana konnana ni asorla politiki manganko nasrofe wula kana klefla tamake wasa uni mali jamana konodo bisika benkula tukumina kanyensi anga jamana nyemo aleni mali dun chema nona ke anga bi dunkanye bi bamanankan kuna fonu keneka kafra kuna fonu wore kwa andabe na shemunu ma kulu wala we amba fonango au bismillah. Ambe foli kurakuraya kanyeshi auma kasengani akwa matrafali kanyeshi Sherifla jabrani soma Bakuruba kuna fonu konnana anda sirama kafo ko Mali jamana galeani dikumimbe anga jamana konnana ni wati nununa ni abe talike politiki ko binakunka o kadra konnana farafina wuruduga enfant jamana nyamo ka jekulba no CDAO ulu manyemo wulila ki kunda anga jamana ka wasa ubisika chebe ani kame ko nyini malidin unuka jamana nyemo ko chetugumna la jereba inkero fe unuka jabalala cour suprême bananga bugo ko fe no bamako sigida woronana bukrofo bola famunuka obe talike mali jamana nyema ani malidin bembalia mbuni nyogonche wasa ukase ka frasro ola ni la jereba inkera anga nyini kela Amadou Diallo aleni Abdoulaye Sogodogo u gerla Saliku Jarala wasa kase ka dakurien flasro alebolo u yemisro anga jeko nyamada ani jekulu de baraka nyon febi jekulu mimbora CDAO ka jekulu de anana anka jamana deme parce que anka jamana be geleya de kono sisa nyon fami ambala de doni me jamana dewni nyon che election laban tebelen ko fe wodi ato mission nana cour suprême na en sigira ka kuma an bɛ se ka solution jumɛn sɔrɔ pour que an ka bɔ crise na cogo min solution ni bɛɛ bɛ faamuyali sɔrɔ cogo min waatinin kurun na pour que ko ka se ka sigi sen kelen kan an ka sariya minnu bɛ yen n'o ye sariya gɛlɛnw n'o ye constitution ye o sariya dɔw olu ka se ka bato mais ɲɔgɔn faamuya ka kɛ n'u hakilila k'olu ta kɛra olu tɔɲɔna i y'a faamu donc olu fana ka yɔrɔ bɛ se ka lajɛ cogo min yɔrɔ bɛ corriger cogo min o de fɛɛrɛ de kun tigɛtɔ ye an bɛ hakililaw baarakɛlaw de kan. N'an bɔra Bamako sigida wɔɔrɔnan na an b'an kunda Sikaso kan Sikasokaw fɛ yen nɔ pôle des actions d'intégration des droits humains en Afrique bakuruba la Pasenda ka sanga ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini u ye dɔnni kawaleyali kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin sifilakaw ma minnu ka jija ni cɛsiri ka bon kosɛbɛ wasa fɛn min ye fasoden ɲumanya waleyaw bɛ se ka sabati cogo min na ni lajɛrɛba in a sigira ka ɲɛsin ma ka ɲɛsin Sikaso sifinakaw ma baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna arabadon juillet kalo tile 15 saba fila ni 20 Sikasokaw fɛ yen nɔ u ka lajɛrɛ soba Saint Jean Bosco kɔnɔna ka kɛ ni maaba caman yeli ye kɛnɛ kɔnɔna an ka ɲininikɛla min kɛra baara ninnu sera Sikasokaw fɛ o ye Fuseni Keita ale ni Samayira Sanogo u ye min sɔrɔ Sherifla jabarani so tɔgɔ la an ka jɛko ɲamada sifinakaw de bɛ ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ko ɲɛma a kɛra hɛrɛ walima hɛrɛ tana ka sanga ni o de ye olu de ye mɔgɔw ye ni gɛlɛya caman bɛ o sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na ni dɔnta kawuruya kɛnɛ in baaraw sigila Sikaso marayɔrɔ kɔnɔna na ka ɲɛsin sifinakaw ma min kɛra sababu ka walawalali kɛ o ye fasoden ɲuman ani a kɛwalew kan ASACO ni CGS bɛ labaara cogo di kɛlɛkunbɛ ani kɛlɛban baaraw bɛ kɛ cogo di minnu labɛnna ONG Pasenda fɛ ka sanga ni Royaume de Danemark ka dɛmɛ ye musaka ko bunakun kan depuis 2012 fo kana se bi ma kɛlɛ mun daminɛna Mali kɔnɔ mɔgɔ min tora la a bɛ taa mɔgɔ caman na mɔgɔ ba caman na o mɔgɔ ba caman a tila bɛɛ ye denmisɛnninw ye mun si tɛ san 35 bɔ donc denmisɛnninw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ba kɛlɛ kunbɛ ani kɛlɛ ban na o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye
denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ de bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko la politique nationale sur la citoyenneté et le civisme mun bɛ Mali kɔnɔ depuis 2017 mais a ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya an nana de k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔ faso jɔ la bɛɛ ka kɛ fasoden ɲuman ye a sabanan ye mun ye fana développement local an ka mairie bɛɛ an ka dugu an ka commune kɔnɔ an ka fara mairie mɔgɔw kan walasa commune bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Ni baara minnu na kɛ sababu ni ka sifinnakaw ka dɔnta sɛbɛkɔrɔ ka wɔrɔya fasoden ɲumanya ni a kɛwalew la kɛlɛkunbɛ ani kɛlɛban baaraw fɔ ka taa se adamaden ka hakɛ bɛ se lafasa cogo di a sɛbɛkɔrɔ tanuna Sikaso sifinnakaw ka kuluba ɲɛmaa fɛ baw a y'a yira k'a fɔ nafa bɛ ye a la kosɛbɛ olu bolo. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan n'i y'a jateminɛ bi an ka Mali fan bɛɛ lajɛlen mankan bɛ yen donc mankan bɛ yen pour que mankan ninnu bɛ se ka ban cogo min ni formation ta k'a ɲɛsin an sifinnakaw ma moi je pense que an m'an ta fan dɔn bamananw bɛ kuma dɔ fɔ an m'an ta fan dɔn pour que an bɛ se ka an kisi mankan ni cogo ma cogo min n'i ye mankan ni jateminɛ mankan nin na a ɲɛfɛla la a n'a kɔfɛla a bɛɛ ye sifinnakaw ye mankan ni jangata mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ sifinnakaw de bɛ ɲɛfɛ donc pasida ka ni hakilina ni pasida ya sigila ka caya kosɛbɛ kosɛbɛ k'an sifinnakaw la kunnafoniya mankan nin na man ne hakili la k'a fɔ mankan ni an m'an ta cogo dɔn an m'an minɛ cogo dɔn pour que an bɛ se ka kisi mankan nin n'a kasaraw bɛɛ lajɛlen ma. Sikaso dugutigilakaw y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyalen don maa ka sɔrɔ min bɛna hakili falen-falen kɛnɛ kɛ a ka ja ka dɔnta kawuriya baaraw ta k'a ɲɛsin olu denw ma kunkɔrɔta ko do o bolo o de la o ye welewelekan kɛ ka ɲɛsin funankɛninw ma o ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ kɛ min bɛna fɔ o ɲɛna faamuya bɛ se sɔrɔ o la ne k'a lawaleya ka ɲa. Sikaso denmisɛnninw k'u kalan baara sen dama dama na parce que o denmisɛnnin ninnu de ye sini ɲɛsigi an fɛ Mali la nɔ n'i ko l'école ko ta ka denmisɛnninw dan n'i ko kɛnɛya sira la a tɛ taa ka denmisɛnninw dan développement local c'est toujours la même jeunesse le règlement de certains conflits à Sikaso jeunesse kelen de don donc kalan min na k'o kun bi an y'a ɲini fo ka tulo masigi k'a lamɛn kosɛbɛ ka se ka n'o kɔsegira taa so ka se ka taa bayɛlɛma kɛ cogo min na. Direction régionale de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille min bɛ Sikaso o ka dantigɛliw la o y'o ka nisɔndiya sɛbɛkɔrɔ yira ka sanga ni ONG Pasenda ka nin wulikajɔw ye ni k'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba de bɛna ye nin baara in na Sikaso kɔnɔna na o la u ka dɛmɛ tɛ kɔ tigɛ. N'a fɔra k'a fɔ ko ka faamuyali di an ka denmisɛnw ma olu bɛ se ka kɛlɛ ninnu kunbɛn cogoya min na walima ni kɛlɛ n'a ma ɲɛ ko kɛlɛ nana u bɛ se ka i fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka kɛlɛ in dala sa ne ta hakili la an bɛ wagati min na i ko bi Mali makoba b'o la denmisɛnw yɛrɛ makoba b'o la an ka jamana in kɔnɔ donc o la n bɛ se k'a fɔ ko Pasenda a ka nin hakilina a nana nakuma tare n'a ma ɲa k'a fɔ ko bɔra Sikaso dugu fantan naani bɛɛ lajɛlen na sifilaka ninnu sɛbɛkɔrɔ ladɔnniyala fasoden ɲumanya ni a kɛwalew kan fasoden ɲuman jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye jamana dilanni na kɛlɛ kunbɛ ani kɛlɛban baaraw fɔ ka taa se ASACO ni CGSU labaara cogo mun. A jateminɛna k'a fɔ ko an bɛ don minɛ ko bi ladamu walima maakɔrɔ bonɲɛ a ko kɛ bisi basalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati minɛ ko sisan sabula Mali tun ye jamana ye min jateminɛlen don ko ladamu o sabatilen bɛ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ nka an bɛ don minɛ ko bi kunun ladamu ani bita ko a cɛ ka jan kosɛbɛ jateminɛw caman bolila kan k'a fɔ ko bi ladamu kɔni ko kɛlen bɛ bɔn kun kan bɔn sen kan o kadara kɔnɔna na wasa a ka se ka dɔn kun min nana to ladamu a ko bɛɛ lajɛlen nana foso fasa an ka jamana kɔnɔ mun de nana n'a ye jɔn nɔ don jɔn min jɔ i jɔyɔrɔ la an ka ɲininikɛla Samare Sanogo ale n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo o wulila ka ɲɛɲini kɛ a ko kan o ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. An bɛ don min na i n'a fɔ bi funankɛninw ka bonya ta ka o masaw ani o masafilaw sɛgɛrɛ fɛn do min fanga ka dɔgɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi mun de kelen ye o kɛwale in ɲɔɲa a kun ka ca. O fili bɛ masaw de fan fɛ an ka denmisɛnninya la an b'a fɔ ko denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'i y'a mɔn cogo min na a n'o de b'i ja donc masaw de kan k'a yira den na masa bɛ bonya cogo min na i kɔrɔ filan bɛ bonya cogo min na i ba filan bɛ bonya cogo min na k'o hakilina don den kɔrɔ denmisɛnnin t'i foyi dɔn denmisɛnnin t'i juguman dɔn a t'i ɲuman dɔn o de la i b'a ye denmisɛnnin fitinin
fɛn min yɛrɛ bɛ se ka kɛ kojuguya ma a bɛ se k'i ɲɛsin a ma parce que a t'a dɔn. Ne ba ala ka hinɛ a la don dɔ kɛra hakili b'a la denmisɛnnin dɔ ale ka minɛn b'a kun o y'a sɔrɔ ne ma se o denmisɛnnin min y'a ye n'o bɛ ne ɲɛ n'o surunyana a la o de tun ka kan ka minɛn minɛ a la mais a ma kuma dɛ a taara a ka nasa minɛn jigin so kɔnɔ ka tila ka bɔ ka na an ka du tugulen bɛ du min na ka taa denmisɛnnin in sɔrɔ yen k'a minɛ ka busa ta k'a kalaya kosɛbɛ a bɛɛ y'a ɲininka k'a ye mun kɛ a ko ne ka nasa minɛn bɛ n kun a ma sɔn ka n ka nasa minɛn minɛ ka taa n'a ye so kɔnɔ a ye lajɛ de ka tila k'i ɲɛ cɛ n kan o yɔrɔ bɛɛ la o denmisɛnnin kelen in ba tilala tuguni k'a minɛ ka jigin a kan bon mara tun bɛ kɛ tan de fɔlɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi denmansaw caman de bɛ yen olu bɛ dɛsɛ ka u ka fanga sigi u ka duw kɔnɔna na o de kadira kɔnɔna na a bɛ maa caman hakili la ko denmisɛnw ka nin taabolo in u masaw nɔ don. Bon fɛrɛ min se ka k'a la denmansa bɛɛ kan ka bila kunkolo la k'a fɔ den bɛɛ jɛ de donc an k'a lajɛ ka den suit so ka tila ka suit école fana na donc an ka o de jateminɛ i bɛ den a ye kalan min kɛ i b'o de jateminɛ so donc i b'a suit de très près. De temps en temps, il faut que tu aies l'école, tu aies des positions mingan. L'école fana na ko jateminɛ. Kana bi kungola dron a den ne nya bi den na ka passer dron. Ay moins sɔrɔ a ma moins sɔrɔ ka passer dron. Ko le sama caman kalmo de blu kungola. K'a yira k'a fɔ ko masaw de nɔ ye bi denmisɛnninw ka ni taabolo in ye maa kelen hakilina tɛ baw maa caman de y'a yira k'a fɔ masaw ye o jɔyɔrɔ bila baara min kan ka kɛ o fɛ du kɔnɔna na o baara ye ne kɛtaw dɔgɔyala. Den masaw tu den suit école la u ka sira t'a la olu kɔni bɛ ka jɔrɔ fɛn kelen dɔrɔn de la den ka passer dɔrɔn a banna den baara kɛ wa a ma baara kɛ wa olu ka sira foyi t'u la u t'u masaw bonya parce que ka d'a kan masa bɛɛ bɛ ka bila a kunkolo la ko den ne yɛrɛ de ye n wolo den donc mɔgɔ wɛrɛ man k'a bolo d'a kan ne yɛrɛ kelen tɛ o de bɛ na n'o hakilina ye. donc siga tɛ a la masa bonya fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ Mali kɔnɔna na a kun ka ca nka bolongonden bɛ se si min ma ne k'a sinsin a kan o de ye bɛɛ ko n ta o y'a tɔ bɛɛ tiɲɛ parce que en réalité fɔlɔ an ta de tun bɛ n ta tɛ a jateminɛlen don k'a fɔ denmisɛnnin bɛ waati min kɛ so kɔnɔ a bɛ waati fana kɛ kɛnɛma n bɛɛ da kan donc fɔlɔ ni i bɛnna ni denmisɛnnin a bɛ ka wale min kɛ n'a man ɲi hali n'i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn i b'a minɛ k'a corriger k'a bɔ wale kan parce que a tun bɛ bɛɛ kunkolo la waliden nin ye waliden de ye nin ye ne yɛrɛ ta de ye n tɛ sɔn n ta ka tiɲɛ n tɛ sɔn nin fana ta ka tiɲɛ. An ka jamana tabiyaw kɔfɛ bangebaa bonyani ye fɛn ye min laɲinina kosɛbɛ an daba ala fɛ denmisɛnw ka masa bonya fɛn do min bɛ laɲini kuma bɛɛ an ka diinɛ ɲɛmaw fɛ. Fa ni baw ka lamɔ de b'a to den bɛ tiɲɛ ni fa man ɲi ba man ɲi lamɔcogo ɲuman tɛ fa bolo lamɔcogo ɲuman tɛ ba bolo olu tɛ se ka lamɔcogo ɲuman di u den ma parce que olu yɛrɛ tɛ lamɔcogo ɲuman kɔnɔ. Usman Sherif Madani Haidara an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan nin y'ale ka kɛnɛ de ye kabini a ye wajuli daminɛ don min na fo bi kuma foyi t'a da kuma kelen kɔ a ye lamɔ di denw ma a ye jogo ɲuman don adamadenw na bɛɛ ka jogo ta parce que alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam ko ale cira de ka na jogobaw dafa. Ka kuma duman fɔ ni k'e yɛrɛ masuulu e masaw ye baw maa tɛ yen min bɛ se ka a masaw falen e n'a fɔ cirikɛnw ka dɔnnibaba dɔ y'a fɔ cogo min na mɔgɔ min bɛ yen ni a tɛ a masaw bonya o tigi ni masatigiya man kan. Ka kɛɲɛ ni bana cɛjugu min donna diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'an b'a wele ko coronavirus walima covid-19 maa minnu garisɛgɛ donna bana kofɔlɔ in na u kɛnɛyalen kɔfɛ a dɔ bɛ dɔ la u bɛ kɛla ɲuguntɔnfɛnw ye u sigidaw la kumana min n'u seginna so bana in kɛnɛyalen kɔfɛ wasa an ka se k'a ɲɛdɔn mun b'a to u bɛ kɛ ɲuguntɔnfɛn lahalaya jumɛn bɛ maaw bila la an ka ɲininikɛla dɔ wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Kumana min coronavirus banakisɛ walima covid-19 a lakodɔnna an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛlɛ ani dabaliw caman tigɛ jango bana ye cɛjugu bɛ se ka kunbɛn cogo min na. Bana fɛn o fɛn n'a nana n'a mankutu de bɛ na ni bana ni mankutu min nana a bɛ faamu k'a fɔ mɔgɔw ka siran a kama sabula banakisɛ kura don n tɛ mura gansan tɔw bɛ yen an y'olu ye ka tɛmɛ an b'u minɛ cogo dɔn an tɛ ɲɔgɔn bisigiyaw kama an tɛ ɲɔgɔn kɛ bologan tɛmɛsiraw kama nka nin min filɛ nin ye ni bana kura nana bana
kɔlɔsibagaw ani kɛnɛya sabatili ɲɛsigibagaw ndi tɛ fɛn min sidɔn kosɛbɛ i k'a miiri k'a fɔ a ka jugu kosɛbɛ donc u y'o baara de kɛ bana in kan u y'a miiri k'a fɔ a ka jugu ni diɲɛ bana bɛɛ ye sabula an t'a dɔn a bɛ yɛlɛmɛ cogo di n'a y'i minɛ a bɛ mun k'i la a bɛ n'i bila kuma jumɛn n'a y'i bila mun bɛ to a kɔ est ce que farikolo bɛna se ka fɛn k'o kɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ɲininkali caman caman tun bɛ yen jaabi tun ma sɔrɔ minnu na o de kama u ye fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu fanga ka bon kosɛbɛ minnu dabɔra ka adamadenw tanga minnu dabɔra ka bana jɛnsɛnli kunbɛn a kana jɛnsɛn ka taa yɔrɔ jan o baara minnu kɛra ni aw kunnafonidilaw yɛrɛ baaraba k'a la o de kɛra sababu ye ka bɛɛ lajɛlen siran donc fɛn min si dɔnnen tɛ n'a ka jugu a bɛ mɔgɔ fa a bɛ maa joli fa o si jate kun dɔnnen tɛ fɔlɔ mais bi in na o jatew bɛɛ dɔnnen don hakilisigi bɛnna ka don a ko la. Monsieur Koulibaly n'ale tun ye coronavirus banabagatɔ dɔ ye a kɛnɛyalen an selen a ma a ka kumakanya fɔlɔ kɛlen ka foli o ni barikada kɛ ka ɲɛsin Mali gouvernement ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u ka jija n'u ka cɛsiri la. Ne bɛ bɔ yan waati don min na ka se dɔgɔtɔrɔso la ne tun man kɛnɛ koyi ne tun man kɛnɛ c'est à dire dumuni fan si man di da kɔnɔ n fan bɛɛ b'i dimi kunkolo b'i dimi ayiwa ne jiridenw ka di ne ye mais namasa n'i ye namasa ka kunna ne da n'i ye ji min ji timiman don y'a dɔn kɔnɔ ça c'est pas normal donc ne kɔni y'a ye k'a fɔ tiɲɛ ne yɛrɛ la ne bɛ sɔrɔ na man kɛnɛ ne y'a fɔ n ka denbaya n ko n ko e pourtant ko ne bɛ cogo min na tan ko ne man kɛnɛ bon comme a signe dɔɔni pali ta bi ka ɲɔgɔn na e kɔni ye pali test fɔlɔ kɛ o kɛra négatif ye u y'a jira k'a fɔ pali tɛ ne na tile fila kɔfɛ n ye pali test filanan kɛ o y'a jira k'a fɔ pali tɛ ne na donc n ko o tuma min don an ka nin ko ɲɛɲini cogo wɛrɛ la jumadɔw la ne ye n den ka u ka 36061 wele u ye dɔ ka numéro di ne ma ko docteur Jara ne y'o wele o ko ne ma comme sini ye sibiri ye ne ka taa quartier Mali centre de santé référence la équipe dɔw bɛ yen olu ye prélèvement kɛ samedi sɔgɔmada fo ka na pese samedi selikɔrɔ parce que dimi mɛnɛ kan ne de b'a dɔn samedi sɔgɔmada ne ye n denkɛnin bila o ka ne ta ka taa ni parce que ale ne tɛ se ka mobili wele o ɲɛnamini bɛ na an taara u ye ne ka prélèvement kɛ ne ka prélèvement kɛlen na n ko tuma fɔ min don n b'u ka den fana ta kɛ ayiwa u ye prélèvement kɛ dimanche don sɔgɔmada juste denmisɛnninw bɛ k'u labɛn k'u bɛ taa église la u ye weleli kɛ ko jaabi bɔra mais ko ne kɛra positif ye c'est à dire ko a bɛ ne na mais denkɛnin ko fɛn t'o la donc n ko ye ala tanu ye déjà o ko ne ma ko n k'an labɛn min ye daborosilaw ni safunɛw ani peut-être n'a jara n bɛ se ka tenue 2 ou bien 3 ta ka bila n kun ani n'a y'a sɔrɔ bana bɛ na min ni o furakɛli bɛ n b'o furakɛli kan déjà parce que dɔw bɛ hypertension ou bien diabète bɛ dɔw la olu b'i fura ta don o don n'a y'a sɔrɔ o bana bɛ na n ka taa n'o fura ye mais dans 20 minutes u b'i sɔrɔ yan. Hôpital du Mali maa min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ covid-19 banabagatɔw furakɛli ma o ɲɛmaba n'o ye Monsieur Darame ye ale ka laseliw la ale y'a jira k'a fɔ ko banabagatɔw n'u kɛnɛyara yanni olu k'u labila labɛn dɔw bɛ sabatiw fɛ walasa u bɛ se ka segin so nɔgɔyala cogo min na nin ka kɛɲɛ ni ɲɛfɔliw ye. I bɔra ko ɲininkali min kɛ an y'o kɔlɔsi an ka jateminɛw kɔfɛ sisan ministère y'an kiri kan ka an ye kalo 6 baara min kɛ a tɛ kalo 6 bɔ kosɛbɛ an k'o kunnafoni ci ka taa o kunnafoni ditɔla an y'a ye i ye ɲininkali min kɛ tigitigi k'a fɔ o kɛra fiɲɛ ye an ka baara la sabula baara tilanna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ direction régionale olu bɛ kunnafoni fara ɲɔgɔn kan ka banabaatɔw tilan alors CCRF olu bɛ banabaatɔw ta k'u lase furakɛlikɛyɔrɔ la olu le fɛnɛ bɛ banabaatɔw ka so an'u ka contact olu le bɛ jɔ ni o fɛnɛ ye. Monsieur Koulibaly ale min tun garisɛgɛ donna ni bana kofɔlen in na n'o ye coronavirus ye a ɲininkali a ko n'a y'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a segilen so a ko degun foyi ma ale sɔrɔ baw sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen y'ale kunbɛn nisɔndiya ni bonya kɔnɔna na k'a bɛrɛbɛrɛ walasa nin waati gɛlɛman in bɛ se ka latɛmɛ a fɛ nɔgɔyala cogo min na. Ala barika la ma degun foyi sɔrɔ ma degun foyi sɔrɔ ni sigilamɔgɔw cɛ
bon ye beni chuka fana quoi. Moi je pense que mo ye beka ako famu bana ala don de do da so bana do ye mi so strategique façon de faire il va qui bi mo le la ke ou bien da so ya so chien ou bien faire façon de faire il bi mo le la mais bala mi do ndere ta do nyani so chiko mi na boy ta do ya so chiko mi na da so what ta do ya so what mi na ningo ni na te comme ça donc ay dem na chiko mi na tan to fana ta no chiko kelen la parce que ni video jamana evita sugula evita pharmacie la evita banque la evita jama ka fo yoro la wati ba bib na donc na ibno chiko façon ote mo la ko yo mais franchement bi ala barkata depuis ne segana kana ni se yon che problème fu tan yon che ka fo ku bi black reve ko parce que ni menna froti ambe ya ula doniya k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi Mali kɔnɔna na maa ba naani o n'a nɔnkanfɛn olu de jate minɛlen don bana cɛjugu in lakodɔnnen don minnu na mɔgɔ 119 olu sata kɛra ni bana cɛjugu ye wa maa 1000 ni a nɔnkanfɛn olu fɛnɛ kɛnɛyara ni bana cɛjugu la n'o ye COVID-19 ye. Ni ko kura ye Adama Traoré ale min fatura juillet kalo sanba 2016 Faransi jamana kɔnɔ ni Malien tun don kiri tigilamɔgɔw ka bɔ Faransi jamana kɔnɔ u y'a kanu ka kirin k'a lawuli kura ye ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ka ɲiningali busamisɛnnin gan maa minnu kɛra maa kofɔlen ka wele ni a yɛrɛ ni tora a la an ka ɲininikɛla karamɔgɔ Musa Fɔnba bi ɲɛfɔli ka kan an ka jɛ k'a ɲamada. Ɲinanya san 4 ye Adama Traoré bɔnɛna a nina facogo la facogo min bɛ ka ɲɛɲini hali bi. Faransi kiri ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ laɲiniw minnu kɛra somaw fɛ ani lapasabaw fɛ ko ka segin ka jateminɛ kɛ maa in facogo kunga. N'a fara ka bɛn ni san 2016 juillet kalo tile 19 ye. Faransi dugu la ko Beaumont-sur-Oise ko jateminɛ bɛna kɛ a kanga. Jateminɛ bɛna kɛ Adama Traoré yɛrɛ yan'a ka minɛ yala ale yɛrɛ kun ye maa siya jumɛn ye. 1 2 degun dɔ kun mi sɔrɔ ani a minɛbaa lakanabaw cɛ wa n'o ye gendarmulakaw ye. N'o bɔra ye gendarmulakaw minnu fɛnɛ kɛra minɛbaw ye olu fɛnɛ ye maa siya jumɛnw ye ni jamana fini b'u kana yala u ni finitigiya in ka kan wa u ye mun ni mun de kɛ u kunungolama yan'u ka kɛ gendarmu ye n'o bɛ se k'u ka gendarmuya nɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen de bɛna jateminɛ Adama Traoré somaw n'a kanubaw ka lapasaba maître Yasini Bozuru ka fɔ la. Gendarmulaka filaw minnu kɛra minɛbaw ye ni dabama ka wele sera a ma olu bolo don nataw la u yɛrɛw bɛ se bɔgɔ jeninen kan. Nga lapasabaw kun ye laɲini min kɛ kiri ɲɛma yɔrɔ ko ka kiri yɛrɛ ka sega bɛɛ lajɛlen kan ka bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na kiri ɲɛmaw ma jɛ n'o ye. Kiri ɲɛmaw kɔni y'o kɛtɔ ye bɛɛ o b'a sɔrɔ u tilara. Adama Traoré yɛrɛ a kunkankow ɲɛɲinini na n'o y'a sɔrɔla maa siya min kun don k'o ɲini k'o dɔn. Gendarmulaka sabaw minnu fɛnɛ kɛra minabaw ye n'a sata bɔra o minɛni na olu fɛnɛ sɛgɛsɛgɛlen k'u ɲini k'u dɔn maa siyaw minnu don n'o bɛɛ banna tuma min o mana jaabi min d'u ma n'u kan ka segin kiri yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ka sa o n'a sɔrɔ ka dɔn. Nka Adama Traoré ka lapasabaw ye a jira k'a fɔ fɛn min y'olu kɔnɔ guwa Faransi kiri ka segin a kɔ k'i da don Adama Traoré kunkanko la ni kuma in na k'a bi ma kɔnɔ guwa ka sabu kɛ ani fɛn dɔ de bɛnna. George Floyd maa wolofima Ameriki ka den min bɔnɛna a nina polisilakaw fɛ Ameriki n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ni nisɔngoya taamaw ye. Faransi fɛnɛ sɔrɔla ka nisɔngoya taama daminɛ ka ɲɛsin Faransi ma ɲɛmɔgɔw ma kiri mɔ ko fɔ Adama Traoré facogo ko ka ɲɛɲini o de nana ni da doni ye a la kɔsa in na ko kumana k'o fɛnɛ bɛ mun jira yala jɛyali kun tɛ Faransi jamana kiri mɔ wa ɲiningali tɔ min bɛ yen Adama Traoré somaw ka lapasabaw bolo. O de b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Farafina tɔnba Union Africaine bolonfara min ɲɛsin bɛ mɔgɔw ka hakɛ ɲinini mɔ ka di u mɔ ni u degunna u n'u ka jamana fanga cɛ n'u k'a ma ko Cour africaine des droits de l'homme et des peuples o ye jatigɛli kɛ k'a jira kɔnɔwari jamana kɔnɔ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma sariya caman labato kalata labɛnni jɛkulu sigitɔ ni o ye commission électorale indépendante CEI ye u y'a yira k'a fɔ kalata labɛn jɛkulu bolofaraw minnu kan ka cogo jamana marabolow kɔnɔ ka taa ko n'i y'a sigi 100 o 100 ko 98 bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmɔgɔw ka fanga ɲini dɔ RHDP mɔɔw ye o kumana farafina tɔnba Union Africaine kiri bolofara in ko a bɛ a ɲini ko ni wari jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati janko jamana kuntigisigi kalata min bɛna labɛn ko ni wari jamana kɔnɔ octobre kalo la n'a kɛra bɔfɛn ye marabolo kalata labɛn jɛkulu u ka kɛ kalata labɛn jɛkulu ye danaya bɛ minnu kan fangasinamatɔ PDC n'a ɲɛmaya bɛ Henri Konan Bédié bolo ale min kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ye cɛbɔ ye jamana kuntigisigi kalata la fanga ɲini dɔ y'a jira k'a fɔ olu tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔ yɛlɛma ka don kalata labɛn
labɛnni jɛkulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ wa k'a b'a ɲini tɔndenw fɛ u mana ye fan o fan fɛ u ka farafinatɔnba Union Africaine bolo fara ka jaabi bɔlen don bala min bɛ se ka don jamana ɲɛmaaw bi yɛlɛma don kalata labɛn jɛkulu kɔnɔ nka politiki bina ko jateminɛba min bɛ kɔnɔwarikaw fɛ yen ko Sylvain Guessant ale y'a yira k'a fɔ ni jamana kuntigisigi kalata kɛra kɛfɛn ye octobre kalo la an n'a cɛ tɛ tile 100 bɔ bilen k'a ka gwɛlɛ jamana ɲɛmaaw bolo u ka se k'a fɔ ko u bi yɛlɛma don kalata labɛnni jɛkulu bolo faraw la kɔnɔwari jamana kɔnɔ nka Arikuna Bedie n'a ka fanga ɲinindɔ y'a yira k'a fɔ olu bolo hali bi a bɛ se ka kɛ ni fanga ɲinindɔnw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmaayaso ni fanga sinamatɔ k'u bi don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a la k'u tɛ dɛsɛ k'a ɲɛ sɔrɔ Sylvain Guessant y'a jira k'a fɔ ni dun ye RHDP lakaw fanfɛla lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ a kɛli tɛ o n'a ɲɔgɔnna ko nɔgɔ ye olu ma Arikuna Bedie ka fanga ɲinindɔ PDCI ani Laurent Gbagbo ka fanga ɲinindɔ Front Populaire Ivoirien FPI olu fila kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲinindɔ RHDP a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔw de boloda a yɛrɛ fɛ min bɛ se ka to olu bi ɲugun kalata labɛn jogo la k'u sen bɔ kalata la n'o ye ka kalata boyikote ko laɲini y'o de ye Sylvain Guessant politiki bina ko jateminɛba y'a jira k'a fɔ ne dun ye PDCI ni FPI jateminɛ i b'a ye k'a fɔ an sen tɛ don kalata la o t'u hakilinanda ye bi ka sabu kɛ u yɛrɛw dan bɛ a la k'a fɔ k'u faralen to ɲɔgɔn kan k'u jɛra ka taa ɲɔgɔn fɛ kalata la u bi sɔn ka nɔbɔ o kumana u ka laɲini ye u ka ye kalata in na Togo jamana kiri y'a yira k'a fɔ maa min kun ye k'a da jamana ɲɛmaa kɔ a la kalata senfɛ Agboyome Kojo n'a nana jɔyɔrɔ filanan na ni fɔra ɲɛsingbe jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ a y'a bin n'a jɛndɛ ni binni ye bi ko kiri bɛ a nɔfɛ a bilama bɛ k'i dogo a tɛ se ka ye ɲɛ la juillet kalo tile ta tɛmɛnen Togo kiri kun y'a ɲini a fɛ a k'i jija cogo bɛɛ la ka taa kiri bulon la ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ a kunga a banna ka taa kabini o bɔra la fɔ bi a bɛ ka ɲini seni bolo la a tɛ ka ye nka a yɛrɛ kɔni ye kunnafoni dɔ ta k'o ci Faransikaw ka kunnafoni gafe dɔ ma ni o ye Agence Française Presse AFP ye k'a fɔ ale bɛ Togo jamana kɔnɔ a ma bɔ Togo jamana da fɛ nka jɔrɔmɛ n'a ni de ye avril kalo tile 24 tɛmɛnen a kun jirala k'a fɔ a bɛ jateminɛ kiri fɛ a se t'a yɛrɛ lɔ o y'a sɔrɔ a ye tile 4 kɛ gendarmeso dɔ la kiri ɲɛmaa kun y'a yira k'a fɔ a man kan a ka bɔ Togo jamana da fɛ Mouvement Patriotique pour la Démocratie et le Développement MPDD o fanga ɲinindɔ ɲɛmaa don Agboyome Kojo jamana kuntigisigi kalata ani jamana ɲɛmaa fɔrɔ ɲasingbe cɛ a jarala k'a fɔ 100 sarala 19 ani ngwari 46 dɔrɔn 100 sarala k'a y'o de sɔrɔ jamanadenw na ko fɔrɔ ɲasingbe jamanadenw mana sigi 100 sarala 70 ni ngwari 78 bɛɛ k'o y'o sɔrɔ kabini o jaabi bɔra sa a ma jɛ ni jaabi ɲɛ a ko namara kɛra a y'i to wuli ka jɔ la fanga ye a ɲini wasabilo fɛ ko sutura birifini min dan bɛ a ka immunité parlementaire o ka wuli ka bɔ a ka marsikalo la o wulila ka bɔ a kan ka sabu kɛ jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ni o ye procureur ye o ko k'a minnu bɛ a da ko faso cikanw don a bɛ ka jira k'a fɔ ale de ye jamana ɲɛma ye yɔrɔ dɔ la yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ale jamana ɲɛmatɔ bi a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ jamana surasiya fɛ ale de ye surasiya ɲɛma ye jamana ɲɛmaya bi o jɔyɔrɔ in di a mɔ bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka fɔrɛ ɲasingbe ka fanga babali jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ko ko kanw minnu y'o ye ko faso cikanw don ko kumana ko a ni minɛni ka kan Misra, Egypte jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi a kɛtɔ ka Libi kabila ɲɛmaw ka wele jaabi. Libi kabila ɲɛma minnu farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ u ye wasabilo sigi Libi jamana kɔrɔ yanfan fɛ. Muammar Gaddafi binnen ni u ka cɛ gwɛlɛ kun ye Maréchal Khalifa Haftar ye k'u b'a ɲini Abdel Fattah al-Sisi fɛ a ka don Libi jamana kɔnɔ ka sabu kɛ Libi jamana bɛ farati danga la bi Fayez el-Sarraj n'a ka kɛlɛbolo fɛ kɛlɛbolo min bɛ ka dɛmɛ bi Misra jamana Egypte jamana jugu jamana dɔ fɛ Turki jamana an'a ma ɲɛma Recep Tayyip Erdogan Misra jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi y'u jaabi k'a fɔ tiri dɔ kɔni di bɛ ale fɛ n'o tiri sagona diɲɛ dongo don Libi jamana kɔnɔ bɛɛ ka sigi n'a ye k'a fɔ Egypte jamana don dɔ don ni mugu ni kisɛ ye Libi o tiri in tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye Jufura mara ni Sirte Muammar Gaddafi faso ni diɲɛ dongo don Fayez el-Sarraj n'a ka kɛlɛbolo kɔni sera ye bɛɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ o ye Misra jamana Egypte faralen ye kɛlɛ kan Irisila kunnafoni di gafe min bɛ wele ko Sputnik News Libi kɔrɔ yanfa shekow ni a kabila ɲɛmaw ka jɛkulu a ɲɛma danga ye kunnafoni di dɔ kɛ Irisila jamana kunnafoni di so in fɛ ni o ye Sputnik News ye min senfɛ a y'a yira k'a fɔ Libi kɔrɔ yanfa marabolo ye wele min da ka ɲɛsin Misra jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ma k'a ka don Libi jamana kɔnɔ ka Fayez el-Sarraj babali k'a kɛlɛ ko wasabilo kelen kan dɛ olu fɛnɛ kan don olu minnu ye diinɛ ɲɛmaw ni kabila ɲɛmaw ye Libi jamana kɔrɔ yanfa fɛ ka sabu kɛ u yɛrɛ ɲɛ bɛ la k'a fɔ Fayez el-Sarraj
Sarraja maa min ka fanga dannen kun don Libi duguba kɔnɔ faaba la Tripoli. Libi jamana juguw ka dɛmɛ kɛra sababu ye a bɔra Tripoli ka fanjama minɛ o kɔrɔ ye a ye Marshal Khalifa Haftar ka kɛlɛ tiɲɛ a bolo. Ni Libi jamana juguw ye ani Misran jamana juguw n'o ye Turki a n'a jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ka kɛlɛbolo ka dɛmɛ ye. O kumana olu ka laɲini ye ni Libi jamana kɔrɔyanfa bisi basara bɛɛ Misran jamana k'a dɔn k'a fɔ o y'a yɛrɛ fɛnɛ tiɲɛ dɔ ye. O de y'a to olu b'a ɲini Abdel Fattah al-Sisi fɛ a ka don Libi jamana kɔnɔ ka kɛ banamini ngalama ye Libi jamana ni juguw cɛ. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Marshal Khalifa Haftar dɛmɛbaa kun ye Abdel Fattah al-Sisi Misran jamana ɲɛmaa de ye. Wa o de y'a to fana Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ni nana do kɛlɛ kɔnɔ ka sabu kɛ fadenya gwɛlɛnde bɛ Recep Tayyip Erdogan ni Misran jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi cɛ. Fanga min kun bɛ Misran jamana kunna ni u kɛn kun bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan ko frère musulman Abdel Fattah al-Sisi ye o jamana ɲɛmaa Mohamed Morsi de ka kafo jaso. O dun fanga kun ye Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ni dɔngɔna fanga de ye o bine ma bɛɛ o mɔ. O kumana i bɛ ka maa min dɛmɛ Libi kɛlɛ la ni o ye Marshal Khalifa Haftar ye ne bɛ taa fara a jugu ka Fayez el-Sarraj k'o dɛmɛ ka Marshal Khalifa Haftar kɛlɛ ko in n'an bɛ ten de ni fan filaw b'a fɛ ka cara ka ɲɔgɔn na jamana fila Libi jamana kɔnɔ Turki n'a jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ani Misran jamana Egypte n'a jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi. Gabon jamana ɲɛmaa Ali Bongo Ondimba ka bɛn ni juillet kalo tile 16 alamusa ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o de kɛra. Minisiri ɲɛmaa ka kɛ muso ye Gabon jamana kɔnɔ Rosa Christiana Osuga Ponda. Ale de kɛra minisiri ɲɛmaa ye kɔrɔfɔ lasera Gabon jamana ɲɛmaa Ali Bongo Ondimba ka secrétaire général fɛ ni o ye Jean-Yves Teyale ye. Rosa Christiana Osuga Ponda ni musolaka do a bɛ kɛ minisiri ɲɛmaa ye Julien Nkoge Bekale nɔna. Kabini san 2019 février kalo tile 12 musolaka in n'a si bɛ san 56 la ale de kun ye surasiya minisiri. Wa ale de fɛnɛ kɛra musolaka fɔlɔ ye ka kɛ surasiya minisiri ye Gabon. San 2014 ka taa se san 2019 mɔ a kɛra Gabon faaba Libreville maire ye sigida ɲɛmaa o fɛnɛ kuma deli ka kɛ. Gabonkaw ka minisiri ɲɛmaa kura ni musolaka do a jigilamaw ka ca jamana ɲɛmaa y'a jigilamaa ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛnɛ jigilamaa dɔ fɛnɛ y'a jigilamaa ye. Gabon jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle musolaka min bɛ ko Marie Madeleine Boransu o ye musolaka in jigilamaa ye. San 2019 a tɔgɔ kun ye taa ni ka seginw kɛ k'a fɔ ale de bɛ sɔn ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye. A kun jirala k'a fɔ a bɛ bila Emmanuel Nsoze Ngonde nɔna o kun ye minisiri ɲɛmaa ye o don nka an bɛ taa bala min na Julien Nkoge Bekale sina ka na Emmanuel Nsoze Ngonde nɔna bi in na ni musolaka min kɛlen filɛ nin ye Gabon jamana minisiri ɲɛmaa ye maa caman y'a jira k'a fɔ Ali Bongo Ondimba ma surunama kɛrɛnkɛrɛnnen don maa minnu farala Ali Bongo ka kabini a ka kumaw daminɛ a bɛ o maaw la wa san 2012 ka taa se san 2014 ma don min na Ali Bongo Ondimba ye fanga ta o don jamana ɲɛmaa y'a ka minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen kun don musaka kow ma Gabon jamana kɔnɔ. Congo Brazzaville surasi ɲɛmaa kɔrɔ min minɛ bɛ ka datugu ni cɛbɔ yɛrɛ kun don jamanakuntigisigi kalata senfɛ ani jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso cɛ Général Jean-Marie Michel Mokoko alamusa a kanubaw kun b'a fɛ ka bɔ ka nisɔngoya taamaw sigi sen kan ani kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛjɛkuluw minnu ɲɛsin bɛ hadamadenyaw hakɛw lapasali ma olu caman gɛmɛ k'a jira k'a fɔ maɲi Général Jean-Marie Michel Mokoko a si bɛ san 70 ani san 3 la coronavirus banako in na a man ka ɲɛnatigɛw ka kuma dɔw sɔrɔ kaso la ka sabu kɛ coronavirus bɛ se k'u sɔrɔ ye o kumana laɲini ye min ye a ka labasabaw fɛ fiɲɛbɔda ka di a ma coronavirus bana yera a la ka ba kaso kɔnɔ a bɛ se ka taa furakɛ kɛnɛyaso jɔlen na diɲɛ ɲɛfɛ o ye laɲini ye nka Congo kiri ɲɛmaw ka taa se jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso ma u ban bɛ o ma kanuba minnu kun y'a jira k'a fɔ u bɛ nisɔngoya taama boloda alamisa jamana ɲɛmaw ye a jira u la k'a fɔ nisɔngoya taamaw balen bɛ jamana kɔnɔ ka sabu kɛ kɛnɛyako ye Général Jean-Marie Michel Mokoko san 70 ani san 3 a ka kiriw jatigɛlen san 2018 a jirala k'a fɔ san 20 ka so k'a b'o kɛ ka sabu kɛ a kun b'a fɛ ka kafo jaso jamana kɔnɔ ka jamana basigi tiɲɛ maramafɛn girima fɛnɛ dogolen yera a bolo wa coronavirus y'a sɔrɔ kaso yɛrɛ de la nka lapasabaw kɔni ka laɲini de kun ye n'a ma ɲa k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna kɛnɛyaso jɔlenba tɛ jamana kɔnɔ a si birindin bɛ o kumana bɔ ka kɛ ni a ye jamana dafɛ ka taa ni a ye kɔ ka a ka furakɛ jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu bolo a tɛ se o bɛɛ mɔ ɛlɛ ni a bɛ se ka furakɛ jamana kɔnɔ ye ko kumana ko maa minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ k'u ta ye hadamadenya hakɛ lapasa ye a kana k'u kɔnɔ ko maa dɔ de minɛ bɛ politiki binna k'u ka k'a datugu dɛ maa dɔ de minɛnen don maa min ye kokolo kɛ sariya ɲɛkɔrɔ wa kelen dɛ u ma fila don kelen bɛ yen ko Okombi Salisa ka fara Jean-Marie Michel Mokoko kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye kokolo de kɛ n'i ye kokolo kɛ sariya ko k'i ka minɛ wa k'u b'o minɛ da de rɔ
bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛni ni laseli ye min bɔra limama maaw wɔrɔ la u ko u b'a da alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ka sɛŋɛ ni an ka jamana yɛrɛ taabolo imama ɲɛmaba n'o y'a présidentba ye a ko a bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka i seli ka dugawu kɛ jamana ye wasa an bɛ wagati gɛlɛma min kɔnɔna na o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min na imama maaw ko k'u b'a ɲini fan bɛɛ lajɛlen maaw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka Mali ka fusamantiya ani Mali ka basigi u k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ k'a ɲini u fɛ u ka bato kɛ wɔrɔw ala wele bɛ kɛ wɔrɔ minnu na u k'u hakili to o wɔrɔw la ka o wɔrɔ ninnu ko olu tɔbɔtɔ u k'u b'a deli deliba masa fɛ maa minnu ni tora nin ko la ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye ka tila k'a ɲini maa minnu joginna ala bɛ se ka nɔgɔya da ka u ye cogo min na imama maaw ko k'u b'a ɲini daliba ala fɛ a ka fɛn min ye nɔgɔya bɛn ani keleya cɛ bɛn ani kan bɛn a ko sabati maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nin bolonɔbila sɛbɛn in kɛra juillet kalo tile 16 saba 2020 a kɛra président Mamadou Fodje Sise fɛ n'ale ye chevalier de l'ordre national ye o fɛnɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ kalasaw ma ka sanga ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ